ne ma dala ne tɛ ka sogo munna n'a kun fɔra ne ɲɛna ko ne kun bɛ kɛ tan bi ne b'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ cogo di ne bɛ condition min na bi hali ne yɛrɛ ka patron kɔrɔ t'o condition na min y'i janfa wallahi ni ne y'a ta k'a lajɛ fɛn min cira ne ma de n ka cɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ lafiya kɔnɔ yan cɛ n wuralama de don cɛbakɔrɔ mana lafiya hali a yɛlɛcogo bɛɛ bɛ falen i ma e yɛrɛ ye sa taa bɛ kɛ cogo di ça va ko n'a taabolo tɛ wa ça va alhamdulilah mais ala ta a y'ale ne kɔni ma ko ça va a yɛlɛ nɔ ko ça va nka n bɛ kelen f'i ye nin relation sugu mɛ man di dɛ si jan t'a la sa e y'o fɔ mun fɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye ne kɔni b'a dɔn de tɛ kosɛbɛ i jɔ fɔlɔ yanni i ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ i t'a to n ka présidente la i k'a ye ka ɲɛ o da ka di la dɛ chérie David bena sa Fifi David bena e ka to ala ko bani fo n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ yɛrɛ kɔnɔ dɛ ne foyi tɛ ne kɔnɔ actuellement min bɛ ne kɔnɔ o ye n yɛrɛ n ka baara ani n den ka ɲɛta a banna sinon foyi et puis ko David ka segin ka na fɛn min ne dalen t'a la bilen parce que n'a siɲɛ joli ne bɛ ci fɔ bɛrɛ ɲɛna n ka ka fɔ David ɲɛna n ka ka yafa n ma ni mun kɛra n ko jo foyi t'a la mais David tɛ ka ne wele halisa a dun ni bɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ